Sigiden 12nan, mun ye i sigiyɔrɔ ani i yɛrɛ ta ye sigiyɔrɔ min ye, fo ka taa se mun ye i yɛrɛ ka adamadenya hakɛw ani i yɛrɛ ka du kɔnɔ kow, fo ka taa se mun ye i yɛrɛ bɛ fɛn minnu kɛ gundola ko la, fo ka taa se mun ye hali i bɛ cikan minnu kɛ i ni maa wɛrɛw ni ɲɔgɔn cɛ, fo ka taa se kumabaraninw ka cikanw ma, i b'a ye k'a fɔ maa si man ka o kow ta k'o da kɛnɛ kan walima k'o don kɔnɔ k'o sɛgɛsɛgɛ k'o lajɛ, n'a ma kɛ ko ye ko mun n'a sɔrɔ i kelen bɛ ka ko kɛ ko min dantɛmɛ wale ye ka ɲɛsin jamana yɛrɛ ka hakɛyaw ma ani jamana yɛrɛ jɔsenw ani jamana sariya senw ma. Sigiden 13nan, mun ye maa ka yɔrɔ, i ta ye yɔrɔ min ye, o y'i ta de ye, maa si tɛ se k'a minɛ i la fo n'a kɛra jamana mago jɔra la, n'a bɛna kɛ jamana yɛrɛ magoɲa yɔrɔba dɔ ye, wa a bɛ minɛ i la mun ye ka tila ka a bonyamasegin k'i ye, ka mun ye ka fɛn d'i ma, ka nafolo d'i ma, walima ka yɔrɔ ɲɔgɔnna dɔ d'i ma mun bɛ se k'a nɔra bila. Sigiden 14nan, maliden kelen o kelen bɛɛ ka hakɛ ye ka i ka bila i ka yɛrɛma hɔrɔnya hukumu kɔnɔna la, wa i ka miiri miiri cogo min y'i diya, i ka kuma kuma cogo min y'i diya, wa i k'i ka diinɛ labato labato cogo min y'i diya, ka i ka fɛn kɔrɔw labato labato cogo min y'i diya, maa si tɛ kana don si gasi la, mun ye ka kuma kuma cogo min y'i diya, i kana don ko la ko minnu bɛ se ka kɛ jalaki ye ani ko minnu bɛ se ka kɛ gasi ka ɲɛsin jamana sariya senw ani jamana yɛrɛ kiiri tigilamɔgɔw ma.